Ko Mali jamana kɔnɔna lakanabagaw n'o ye polisiw ye ka fara sigida lakanabagaw kan ni a bɛ wele ko protection civile olu bɛna maramafɛnw sɔrɔ walasa ka se ka maaw an'u bolofɛnw lakana an bɛna kunnafoniw di aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la kabiri Mali jamana ka ministre min sigilen don a ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔ ko ɲɛnabɔli kunna n'a bɛ wele ko Abdoulaye Diop a ka kumaɲɔgɔnya min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen duniya kiliyatɔnba Nations Unies kɔnɔna la ko baara ɲɔgɔnya sira minnu bɛna tɛmɛ MINUSMA ani Mali jamana cɛ o bɛna kɛ cogo di an bɛna o fana kunnafoniw di aw ma bi jɛmukan kɔnɔ coronavirus bana kun ka kɛnɛya ministre so a ka kunu alamisa octobre kalo tile 20 san 2022 u y'a yira ka fɔ banabaatɔ min bɛ jamana kɔnɔna la o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 170 ni mɔgɔ 14 ninnu bɛna kɛ aw ka Mali kura kunnafoniw la kumaba ye a y'aw bisimila. Balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na k'a lase aw ma ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 tannan gosira Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna la o bɛnna nɛgɛ ɲɛ 13 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye juma ye octobre kalo tile 21 san 2022 Mali kura kunnafoniw bɛna lase aw balimamuso Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 10 ani studio 7nan kɔnɔna la Washington DC o kama Mali kura kɔnɔna la bi an bɛna kuma kunnafoni minnu kan olu de filɛ nin ye Mali jamana kɔnɔna finitigiw n'o ye polisiw ye ani ka fara sigida kɔnɔna lakanabagaw kan n'o ye protection civile ye kunnafoniw y'a yira ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛna maramafɛn di nin jɛkulu fila ma walasa u ka se ka maaw an'u bolofɛnw lakana Mali jamana kɔnɔna la walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn o la bi Mariam Kuyate VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Charia mun tala Conseil de ministre la octobre kalo tile 5 tɛmɛlen frontière la tɛmɛ fanga ɲɛmaw fɛ ko ka Mali polisiw ani sapeur pompiers tasuma fagalaw kɛ soldasiw ye sonkɛla o charia ma CNT ma 111 fɛ u ka hakili jagabɔ bara okumu kɔnɔna na mun tun bɛ tali kɛ projet de loi 4 kan o sen fɛ mashima sɔrɔ CNT maw la ka fɔ ko ni hakilina man ɲi ma fɛnɛ mi yɛrɛ minɛ Menkoro kan CNT commission ɲɛma dɔ don a yɛrɛ kɛkun yɛrɛ ye min ye population yɛrɛ y'a ɲini a ka kɛ kun min na ça fait 10 ans soldats bɛ kɛlɛ la hali u tɛ permission sɔrɔ mais ni police militarisée la ka fara effectif kan a bɛ yɔrɔ dɔw bɛ se ka tenu olu fɛ parce que ni y'u former ka sɔrɔsi minɛnw d'u ma mais n'u ma militariser sɔrɔsi minɛn tun tɛ se ka d'u ma a bɛ lakana ko a b'a sabati wa a b'a sinsin ni hakilina min dolen filɛ ba la a kɛla jamanaden caman fɛla ye ko sabula o na dɔ fara lakana fanga kan Mali kɔnɔ Boubacar Diarra ale ye nɛgɛ karafe barakɛla ye ni ye jamana ye insécurité kɔnɔ an bɛ dominer ko mun do mɔgɔ ko fana b'a la minɛn ko bɛ mais mɔgɔ ko fana bɛ kungo kɔnɔna o ani kɛlɛba ninnu polisi sen t'o la ça fait un manque à gagner polisi o protection civile o olu c'était de chez la ne kɔni fɛ tiɲɛ ka di an bɛ yɔrɔ min ko bi polisi kɛlɛ ka militariser ni fanga ma foyi ɲuman kɛ k'a bɔ o hakilina kelen do Abu Tioto yɔrɔ kɛnyɛrɛ ye barakɛla do a kan ka kɛ teli parce que fɛn o fɛn bɛ teni do c'est à dire dɔ man kan ka bɔ dɔ la bɛɛ ka kan ka se ka bɛɛ baara ni ko nord la ko sapeur pompier ka taa front la o bɛ se ka taa mun kɛ front la parce que a bɛ taa ɲɛdɔn a kan ka kɛ cogo ta en principe kan ka ɲɛdɔn olu de kan ka taa dɔ ninnu yɛrɛ sécurité nord la jateminɛkɛlaw olu y'a yira ka fɔ ko jamana ɲɛmaw kan k'u sinsin polisiw ka laɲini dɔw kan walasa ka kɔn gɛlɛya damadɔw ɲɛ Abdoulaye Sogodogo ale ye karamɔgɔ ɲininikɛla ye bɛɛ ne ka kalan hakilila polisiw tɛna se k'a fɔ cogo si la k'olu bɛ ban u militariseli ma parce que ni i donna polisiya la i b'i ka fini de ta pour que i bɛ se ka jamana lakana cogo min avantage minnu tun b'u bolo n hakililaw caman bɛ fɛ fɛn kana bɔ a la ni fɛn ma fara kan fɛn kana bɔ a la gouvernement de kan k'a lajɛ sisan a kana sigi bilen a k'u lamɛn CNT ka ni hakili jagabɔ baaraw sen fɛ projet de loi 4 o de kun bɛ ka lajɛ ji ɲɛma jɔlina a fɔlɔ o talikɛla soldasiw ka cakɛda min kan ka sigi sen kan n'o ye soldasiw ka kiriso ɲɛmɔgɔya cakɛda ye filanan o talikɛla sariya mun ɲɛsilen do finitigiw ka kɛnɛya ko ma sabanan o kɛla sariya mun bɛ tali kɛ maa minnu bɛ baara kɛ Mali marabolow kɔnɔna na n'an k'o ma ko fonctionnaire de collectivité territoriale naaninan n'o yɛrɛ tun makɔnɔnen do jamanaden caman fɛ o de kun ye polisiw ni soldasiw ka damakɛɲɛli ye Mariam Kuyate ka laseli do Bamako VOA Bambara Malidenw ye u hakilina di ni hakilina min n'a taara furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko polisiw ani protection civile ko ka kɛlɛkɛminɛn d'u ma walasa u ka se ka lakana sabati jamana kɔnɔna la Mohamed Daɲogo VOA tɔgɔ la ale y'a ka kuma barani tɛnku maa dɔw la an k'olu ka seereyaw lamɛn ne Isa Konare bibi na n'i y'a jateminɛ an ka finitigilakaw n'o ye sɔrɔdasilakaw ye olu jamana ka bon
jamana ka bon ni ye jamana yɛrɛ ta k'a fɔ k'an ka finitigilakaw k'olu ka jamana lakana jamana yɛrɛ bonya fɛ an b'a ye k'a fɔ ko olu hakɛ ka dɔgɔ o la mais sisan ni hakilina taara ko ka polisiw ani sapeur pompier ko k'olu fara finitigilakaw kan ne a hakilina ni a lajɛra kosɛbɛ k'a lajɛ kosɛbɛ bɛn ka k'a kan laɲini ye min ye kɔni finitigilakaw bɛ yɔrɔ min na bi u ka dɔgɔn jamana lakalani la ne ka hakilina ni polisi ni sapeur pompier faral'u kan o b'u dɛmɛ kosɛbɛ o bɛ jamana yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Dawuda Sangare. Ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko polisi ka ca Bamakɔ kosɛbɛ cyclage mɔgɔ ka ca Bamakɔ dɛ mais polisi fana ka ca Bamakɔ quoi donc ni maa caman bɛ i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen u tɛ baara la quoi polisiw de don i b'a sɔrɔ u tɛ baara la en réalité donc n'aw cayara ɲɔgɔn kan baarakɛbali bɛ caya quoi donc mais ni dɔw bɔra ka taa kɔ kan ne kɔni bolo a bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ yan olu b'a dɔn k'a fɔ an ka dɔgɔ n'an ka dɔgɔ mɔgɔ bɛ motiver ka caya ka baara kɛ o. Ne tɔgɔ Aminata Mayiga. Ne hakilinata ye min ye a ko kan o ka ɲi kosɛbɛ parce que a bɛ se k'a permettre polisiw bɛ se ka militaires jɔyɔrɔ fa yɔrɔ dɔw la et en plus a b'u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ u bɛna compétence baw sɔrɔ ka se ka faso lakana ka ɲɛ. Ne tɔgɔ Yakuba Siribe. Ne hakilina ye min ye c'est que jamana fanba fana hakili ye fɛn min ye o bɛɛ kun sigi bɛ nin ye a mɛnna wa kuma kun fɔlen don a mɛnna. A kun kɛlen don ka kɔrɔ a bɔra ma sisan suite an ka ɲɔgɔn ye ba min kɛra jamana kɔnɔ donc mɔgɔ yɛrɛ de y'a recommandation kɛ k'a fɔ ko a ka ɲi ka kɛ jamana mago b'a la parce que an bɛ kɛlɛ de la donc o de la ne jamana ka hakilina kun tɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ fila mɔgɔ kelen mais an ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ a taara don min na n'o ye kununko ye bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye. An bɛ to Mali jamana kɔnɔna la hali bi Mali jamana ka ministre min sigilen don ani jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye kunɲɔgɔn daminɛ in na a ye laseli minnu kɛ duniya kɛlɛ tɔnba Nations Unies kɔnɔna la ko baara ɲɔgɔnya sira minnu bɛ Mali jamana ani MINUSMA cɛ olu bɛna tɛmɛ cogo di walasa an ka se k'o ɲininkali jaabi sɔrɔ VOA tɔgɔla Lamsa y'a ka kuma barani tɛnko Abdoulaye Sugudugu la ale ye sanfɛ kalanfa ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔ an k'o lamɛn. Mɔgɔ caman ka jɔrɔnanko ye bi MINUSMA ni Mali cɛ dilancogo de ye Abdoulaye Diop Mali kɔkanko minisiri ale ka laseli girimanw ni a kuma gɛlɛnw kɛlen kɔ diɲɛ tɔn ɲɛkɔrɔ min sen fɛ a ko fɔ diɲɛ tɔn ka Mali ka laɲini gɛlɛn dɔw de bato wasa ko baaraɲɔgɔnyaw ka to senna. Abdoulaye Sugudugu ye sanfɛ kalanfa ye Mali la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲaw dɔnbaga dɔ ale bɛ fɔlɔ ka a hakilinata fɔ gɛlɛya yɛrɛ nacogo kan. Mali ye jamana min binna gɛlɛya dɔ kɔnɔ a ye diɲɛma wele diɲɛ ka n'a dɛmɛ o tɛ ko kura ye ni nin gɛlɛya sugu ye jamana min sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na jamana dɛmɛ diɲɛ mɔgɔ nana ni tɔnkulu min ye Mali kɔnɔ o de ye MINUSMA ye Mali dun ka laɲini ye lakana ka segin joona jamana fan bɛɛ ka kɛ jamana bolo o de tɛ ka se ka lawaleya Mali bɛ k'a ɲini bi bi in na yɛlɛma ka don MINUSMA ka baara tagabolo la. Abdoulaye ko yɛrɛ ko balanan ko tɛ fana. Nin ko ninnu tɛ bali mɔgɔ la kosɛbɛ diɲɛ tɔnba ninnu mɔgɔ min b'olu baara kɛcogo dɔn mɔgɔ min bɛ o ka sariyaw fana dɔn nin tɛ bali mɔgɔ la nin ma fɔlɔ Mali la Mali ɲɛ b'a la ale tɛ ka a sago sɔrɔ diɲɛ dun na n'i tɛ k'i sago sɔrɔ f'i k'a fɔ fana i jɛɲɔgɔn ye a k'a faamuya k'a fɔ e ka laɲini ye min ye hakili la Mali bɛ k'o baara de kɛ a ka laɲini ye min ye MINUSMA fan fɛ a bɛ k'o kumakan de fɔ. A ko nka o t'a bali fura bɛ se ka sɔrɔ a ko la. Kuma dɔ la kumaw fɔcogo fɛ a bɛna ni gɛlɛyaw ye nka n'aw kurunkɔnɔmɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen diɲɛmaa t'a fɛ diɲɛ ka fereke Mali yɛrɛ t'a fɛ Mali ferekelen ka to kumaw tara ɲɔgɔn kan dɔɔni nka don nataw la u bɛna sigi ka fɔ minnu bɛ ka kɛ an ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ fɛ n'o ko Abdoulaye Diop ye n sɛgɛlen t'a la fewu ko ɲɔgɔn faamuya bɛna na u ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la. O ɲɔgɔn faamuya dun bɛ se ka na cogo di? Abdoulaye Sugudugu. Ne ka yeta la fɛɛrɛ min bɛ na o ye timinadiya ye ani ŋaniya ɲumanya pour que Mali bɛ ka a ŋaniya jira cogo min na a ka to o sira kan mais u ka kuma ɲɔgɔnya sinsin i bɛ taa sɔrɔ Mali jɛɲɔgɔn jamana dɔw bɛ yen ni olu bɛ se ka u da don a la ka lafaamuyaliw kɛ n'an tola o sira kan ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. O kuma laban in de ye Yaya Tarawele lankuna ale ye politiki ko dɔnbaga ye Mali la. K'a fɔ o jamanaw de bɛ se ka kɛ fura ye o bɛ sɔn ka gɛlɛya ka d'a kan Mali yɛrɛ fana ma da o jamana ninnu na an y'a ye k'a fɔ Mali ka ɲangini waati Mali ye jalaki caman ta ka ɲɛsin o tɔn ninnu dɔ ma fɔ ko o tɔn ninnu kɛlen don namugura sogo ye diɲɛ setigiba jamanaw bolo n'a fɔra ko Mali ka tila k'i jigi da o jamana ninnu kan ko olu de bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ bon ne fɛ o ye tɔ ka jɛ ye farafinna yɛrɛ ka bɔ nɔgɔ la walima farafinna ka bɛɛ ya o sabatili sira Mali dalen tɛ o jamana ninnu caman na walima o tɔnw caman na k'a fɔ u bɛ se k'o baara kɛ. Hakilila jiginna MINUSMA ka munumunu salonw bɛɛ gulonnen don bi Mali ka yamaruya sɛbɛn de la o de bɛ ka diɲɛ tɔn sɛgɛn kosɛbɛ. Lamisa Sangare Kati, VOA Bamara.
Mali jamana ka ministri ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min bɛ wele ko Yunus Ture ale tanyana parikaw fɛ yen tɛnɛndon min bɛnna octobre kalo tile 17 ma. Hakililajigila Yunus Ture ale tun ye ministri ɲɛmaa ye jamanatigi kɔrɔ Alpha Umar Konate ale ka fanga waati URD o bɛrɛbɛrɛli tɔnden don. O kama bi Mohamed Ture sera New Togo ma ale bɛ walawalali ani tasibila kɛ ni makofalen kan. Mardi don 17 ye ni kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ an fa an kɔrɔkɛ Mali démocratie premier ministre fɔlɔ Alpha sigilen président de l'Assemblée transition a y'a ka waati URD sigiba a ye san 14 kɛ ɲɛmaaya la IMOA baarakɛla kɔrɔ ani BCEAO ɲɛmaa kɔrɔ nka donc o de ka kunnafoni nana fɔ an ye k'a fɔ a taɲana. Tabaga tun ye Mali foroba baarakɛla belebele de baara kɛ i n'a fɔ wasabulon na a y'o jɔyɔrɔ fa ka tila ka kɛ jamana faga ɲɛmɔgɔ ye. E bɛ se ka mun de fɔ o waati kurunin na k'a to jamana faga ɲɛmɔgɔya n'a ka politiki sira fanfɛla la? Yunus Ture a dɔnlen don Ɲafunge ka den don Tɔnbukutu ka den don. Yunus Ture a dɔnlen don a ka adamadenya a ka baara a ka hɔrɔnya kɔnɔna na baara o baara n'i y'a kalifa la nka donc a bɛ se k'a kɛ a ka jɛya kɔnɔna na a dɔnlen b'o la. Démocratie nalen premier ministre fɔlɔ min sɔrɔla Alpha Umar Konare bolo a kɛra ale ye mais hakilila ko nana ka gɛlɛya ka se nka u ma se ka ɲɔgɔn faamuya crise gɛlɛyalen ka se a ma mɛn fanga bulon na a yɛrɛ ye nka donc a di ka bɔ premier ministre la a bɔlen aussi an y'a ye a ye parti min sigi ani Soumaïla Cissé URD parti a kɛra o ɲɛmaa ye a sera ka maaw fara ɲɔgɔn kan cogo min politiki bunakun na ka URD kɛ parti ba ye Soumaïla dara a de la san 14 ni ma fili donc ale de kɛra ɲɛmaa ye donc Soumaïla bɔlen a tilalen IMOA la a nana ka a ta an b'a dɔn a ka adamadenya kɛli min cogo a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo a bɛ baara kɛ cogo min baara jɛlen ɲuman ka donc a ka di a ye cogo min a ye baara kɛ BCEAO la a ye baara kɛ aussi jɔnkunda kɛlen président de la République ye transition kɔnɔ coup d'état kɛlen ale de kɛra assemblée député bulon ɲɛmaa ye o la a sera ka fɛn kura min don a la yɛlɛma ko kura min donna la baarakɛ hakilina kura min donna la an y'o ye Yunus Ture fɛ a dɔnnen don ka donc a ka sabali donc san'a ka taɲɛ a y'o de fɔ ko ale ka cérémonie ka donc ni mɔgɔ nana ka taa ale kunbɛn ka moto boli cogoya de la o manda ye o y'a ka ye cogo ye k'a fɔ a bɛ fɛ ka donc kow ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na baara ka se ka kɛ ka donc ale ka se ka taa ka so laban donc ni ala sɔnna bi jumadon in na à partir de 16h hippodrome kɔnɔna na an kan ka o revoir laban d'a ma. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoni lamɛn ni waati in na a ka arajo fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye. Bugunikaw aw bɛ se k'an sɔrɔ arajo Kumase kan 92 o fiɲɛ sira fɛ. Ɲorodi Sahel-kaw aw b'an sɔrɔ arajo Emergency kan 99 ani tomi 6. Yuwaru o ye arajo Dunuya ye 101 ani tomi 2. Koro arajo Orona 93 ani tomi 2 fiɲɛ sira fɛ. Gawukaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi 1 kan. Tumutu fiɲɛ turukala 93 ni tomi 3 ni waati ninnu na Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 ye. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima a bɛ se k'an sɔrɔ bɔlɔlɔ kan n'o ye Facebook, Instagram ani YouTube ye VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ kala se aw ma ni waati na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC. An taa kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ Bamakɔ. Kunu alamisa octobre kalo tile 20 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 323 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la.
mɔgɔ fila de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔna la hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 7 ani mɔgɔ 14 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 2 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa octobre kalo tile 20 o kunnafoni di senfɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an bɛ taa Chad jamana kan kabiri kunu alamisa Chad jamana kɔnɔna tun girinin don kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana faaba n'o ye Njamena ye a yirala ka fɔ finitigiw ani faso jama karilen kɔfɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ 50 ɲɔgɔn olu de ni bɔnɛna waliya in senfɛ Ameriki jamana kɔni ye laseliw kɛ ka nin waliya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ min bɛ senna ni waati na Chad o jamana kan Sheikh Chiro ale b'o kunnafoniw lase. Chad jamana fanga kun y'a lase alamisa don k'a fɔ k'u bɛna couvre-feu kɛ mɔgɔ si kana bɔ sufɛla fɛ nin fagali waliyaba ninnu kɔfɛ nisɔngoya wuli ka taamakɛlaw ni jamana finitigi polisiw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kun wulila k'o nisɔngoya yira ka ɲɛsin sɔrɔdasi fanga n'a waleya ma u ka jamana kɔnɔna na Chad jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura premier ministre Saleh Kebzabo y'a lase mɔgɔ fatulen sera mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna ma fatuli minnu caman kɛra Njamena mara la ka fara Mundu ani Kumra sigida kɔnɔna na yɔrɔ minnu na ni mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna caman de banana dankarili waleyaw senfɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko jamana ko wulikajɔ sugu fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ la jɔ an bɛ wagati min na komi sisan fɔlɔ ka ɲɛsin jamana fanga sinamatɔn jɛkuluw ma minnu n'u ka jɛkulu bɛ fɛ ka yɛlɛma don ka fanga di jamanadenw ma jɛkulu minnu bɛ fɛ ka yɛlɛma don ka bɛn la sabati sigidaladenw ni ɲɔgɔn cɛ duniya kileyatɔnba ka fara farafina kileyatɔnba kan that the security, safety and human rights of all Chadians, including the right of freedom of expression, ko nin waleya in ka fagali kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ma diya olu ye ko wa k'u bɛ laɲini kɛ walasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ k'a lajɛ ka sɔrɔ ni dan ma kari bunahadamadenya hakɛyaw la u ye kunnafoni min lase Ameriki jamana kɔni ye waleya jugu ninnu ɲangi Chad jamana kan mun n'a kɛra dankariliba ye jamana finitigi lakanabaaw ni wulikajɔkɛlaw cɛ ani ka ɲiningali kɛ mɔgɔ minnu ye waleya in kɛ ka dankari jaabi ka sɔrɔ a la wa an bɛ ɲangili kɛ fana dankarili mun kɛra Ameriki jamana fanga dagayɔrɔ la jamana kɔnɔ yɔrɔ minnu na ni u ka lasigidenw an'u ka bolimafɛnw an'u lakanabagaw dankarila minnu na ni mɔgɔ 4 fagara olu cɛ la an bɛ ɲangili kɛ fana ka ɲɛsin dan man ka sago lasigidenw dagayɔrɔ la nisɔngoyakɛlaw fɛ n'u b'u ka nisɔngoya waleyaw la Ameriki jamana kɔni nimisara ko mɔgɔ minnu fatura waleya in senfɛ n'a jaabi kɛra u ka jamana sigikafɔba ɲɔgɔn ye kɔfɛ jaabi walasa ka jamana fanga jidi ani ka sira kura ta ka ɲɛsin demokrasi foroba fanga taama ɲɛsili ka ɲɛsin jamanadenw ma an b'a fara ka fana k'an jɔrɔlen don jamana fanga ka tabiyaw n'u ka laɲiniw ka ɲɛsin bɛn ni lakana ma ani farafina kileyatɔnba ka wulikajɔ ka fara finitigiw ka ɲɔɲiba walasa jamana ɲɛmɔgɔw kana se k'u kanbɔ kalata nata ninnu na. Dans ma concession et ils ont allumé ce casier. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan bi juma sɔgɔma u ka jamanatigi n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kura ye kapitɛni Ibrahima Traoré y'a kali jamanadenw ye min bɛna to senna ka fanga mara san damadɔ Kader Traoré Wagadugu VOA tɔgɔ la. Hali bi an bɛ to Burkina Faso jamana kan a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ u ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kura n'o ye kapitɛni Ibrahima Traoré y'i kali Burkina Faso faaba kɔnɔ n'o ye Wagadugu ye bi juma sɔgɔma a bɛna fanga mara Kader Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Je jure devant le peuple burkinabé et sur mon honneur de préserver. Ni ye Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛma kura ye kapitɛni Ibrahima Traoré ni ale y'a yɛrɛ kalen ka fasodenw ta seereyara ani sariya sunba ɲɛfɛ ko ale ka hɔrɔnya kan ale bɛna ko bɛɛ kɛ ka se ka faso ka sariya sunba gafe sabati a bato cogo ɲuman na. Ni jamana ɲɛma kalen ni sariya sunba ɲɛfɛ o ye wajibi ye fanga ɲɛma min sera ka bila Burkina Faso kan ni a sɔrɔla ale ye fanga ta fanga d'Afrique kɔnɔ walima kalafili jaabi kɔ. Ni jamana ɲɛma kuraya ni kalani kɔ kapitɛni Ibrahima Traoré y'a kandi fasodenw bɛɛ ma. Peuple combattant du Burkina Faso,
anw ka jamana bɛ waati min na o waati nin yɛrɛ ka gwɛlɛ kojugu yaasa ka se ka ɲɛfɔ a bɛ cogo min na nin gwɛlɛya nin yɛrɛ bɛ ɲini ka anw ka jamana ɲɛnamayali dafiri o de kosɔn ne ka miiriya ra saraka fosi tɛna se ka kɛ damatɛmɛko ye yaasa ka se ka an ka jamana bɔ nin tɔrɔgɔ nin ani nin lankanabaliya nin kɔnɔ ɲani kapitɛni Ibrahim Traoré ka kuma kuncɛ sariya sunba ɲɛfɛ a y'i fasodenw bɛɛ wele finitigiw yɛrɛkɔrɔsidigilenw n'an ko VDPw ani fasodenw bɛɛ u ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin kɛlɛ nin kɛ kosɛbɛ min bɛna se k'a to an ka jamana bɔsi ka bɔ nin maajugu ninnu bolo nin tun ye Kadɛrɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An balimaw ani yantuma Mali lahalaya ko o lakali kɛ duniya kelenya lakalitɔ ɲɛmɔgɔw ye Mali kɔkan ko cɛkɛda ɲɛmɔgɔ ye segin ka jalaki da Faransi ni jadi jɛkulu ka jɛkafɔ kan Faransi lasigiden b'u ko fɔ ko jalaki jugu ngalonmaw ani tɔgɔ jugu yala a bɛ se ka kɛ hali bi ka jɔyɔrɔ bɛn Bamako ni Paris cɛ wa Mali ni MINUSMA ka lakana jɛka baara bɛ se ka yiriwa cogo di a ye na baro kan fɛ nin sibiridon na octobre kalo o tile 22 san 2022 walasa k'aw sen don nin babu nin na a y'aw tulo sɔgɔ nin sibiridon na an b'a fɔ jɛmukan kan ayiwa nin kana fɔ aw kɔ dɛ. An bɛ to Burkina Faso jamana kan sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko waati jan siyaw dun bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ bɛn ani basigi kɔnɔna la nka basigibaliya kosɔn ni waati laban ninnu na y'a to sigikafɔ ani bɛn u ka se ka gɛlɛya u ka sigira mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kama bi VOA ka lasigiden min bɛ Bobo Julaso Alidu Wederago ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u kuɲɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Irisiya don yan Irisiya bɔ yan Faransiya tiɲɛ yan Faransiya ɲɛ yan o kɛlen don ka Burkinabɛw bila ɲɔgɔn na fo ka taa jamana se bi jatigɛ ma dugudenw kana na kari ɲɔgɔn na. San b'an bugɔla an b'an yɛrɛ bugɔla tuguni ka fara kan mɔgɔw b'an kɛlɛla an kan ka yala de ka fara ɲɔgɔn kan mɛ n'a nana fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ an cɛ ma tuguni n'o b'a fɔ k'u ka mɔgɔ siya dɔw faga ka diinɛ dɔw mɔgɔw faga an bɛ donna le ye min est-ce que n'an fara na ka an ma place di jugu ma k'a ka don wa. Kɔnɔgɛya le ti dugu nin na mɔgɔw kɔnɔgɛn tɛ ɲɔgɔn ye ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi. Mɔgɔ ye mɔgɔ maskenu le i bɛ karimasina y'a ɲɛdalen mɛ min b'a kɔnɔ i t'a lɔn an bɛ siran balaw don ɲɛ k'an ɲagamu ka don ɲɔgɔn na dugu tɔw ɲa gan lo sigiyɔrɔ ti mɔgɔw bolo ka dugu ra mɔgɔ caman b'a ye o brimeni lo donc ça provoque des problèmes hali bi fanga bamale ka ɲɔgɔn faamuya ka don ɲɔgɔn na voilà ni bi yan fɛ a bɛ taa fɔra ni fana bi yan fɛ a b'a taa fɔra an si tɛna ɲɔgɔn faamu o laban a bɛ na ni ɲagamuni ye bon ni ɲagamuni fana nana ko caman bi bɔra ɲɔgɔn ta lamɛn o ye Labe André Kabre ka ala wele kan ye an b'a lɔn ko bɛnkanaw ka ca bɛ an ka dugu tɔɔrɔ mais an deli kɛ fana ala ka yafa an ma fana ka se ka an dɛmɛ en ka se ka na yɛrɛ ka se ka da an ka dugu kɔnɔ ka ɲasuma di an ka dugu ma ale min ye fa ni den n'akili se don sisan ne san bɛɛ la amina o kan kelen lo Imam Ahmad Sanogo fɛ fana adamadenya ka ɲɛ solidarité ka kɛ donc an bɛɛ b'o le laɲini diinɛmɔgɔ bɛɛ b'o le laɲini donc o ye fɛn de ye fɛn min b'a jira k'a fɔ diinɛmɔgɔw olu yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ka yɛlɛmani caman kɛ adamadenya kɔnɔ parce que u ka cidenw bɛɛ ka ci a bɛɛ ye ci kelen de ye u bɛɛ nana ni cira kelen de kuranna yɛrɛ b'o de fɔ an ɲɛna a ko an ye kiraden fɛn o fɛn ci ka na an y'o bɛɛ ci ka na kosɔn u ka adamadenw ka ala bato u ka ala bato o kɔ o tuma na u ka se ka baara ɲumanw kɛ. Burkina ka kow sera siranya ma k'a kɛ sababu ye weleli caman kɛra dɔw fɛ k'u ka fasoden dɔw farala keru ni tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Sisan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Senegal jamana kan maliden minnu sigilen don Senegal jamana kɔnɔna la olu ka musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ wele ko Fédération des femmes maliennes du Sénégal u ye u ka barosigi kɛ barosigi min senfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye u ka tɔn bureau ye o de yɛlɛmana min kɛra Dakar dugu kɔnɔ kunun alamisa a senfɛ Côte d'Ivoire jamanadenw ani ka fara Laginɛ jamanadenw ka caman de yira u kɛrɛfɛ min bɛ bɛn ani kelenya ko fɔ VOA tɔgɔla Naman Jara ka bɔ Dakar ale b'o kunnafoniw di. Mali musow ka nin jɛkulu Senegali faba la n'o ye Fédération des femmes maliennes ye muso 100 ni ko b'a kɔnɔ
biro in bɛ lakuraya san kelen o san kelen de la min tun b'a ɲɛmaya la n'a tɔgɔ Fanta Jara ale de sugandira kokura an nusɔndiyara o la a ye jɛ ka baara ɲini a tɔɲɔgɔn musow fɛ jɛkulu in kɔnɔ ka d'a kan u cɛw ni u balimacɛw n'u bɛ jɛkulu wɛrɛw la Mali jamanadenw tɔgɔ la Senegali a k'u b'u dɛmɛ u ka baaraw waleyali la. U ye danaya ta ka d'an kan vraiment a bonyala ma diyara n ye n kɔni bɛ y'a ɲini Ala fɛ u ye danaya min ta ka d'an kan u y'a d'an kan jigiya min kama Ala kana b'u jigi kɔrɔ n bɛ min ɲini n balimamusow fɛ an ka jɛ ka baara kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an balimacɛw ko k'u b'an dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ baara min na i n'a fɔ fɛn o fɛn bɛ jagomisɛnnin na bolola baara min na n'o ye transformation ye baara o baara quoi baara misɛnnin ko k'u b'an dɛmɛ walasa an ka baara ka se ka taa ɲɛfɛ. Abdramane Konate vie ye faso jigiyatɔ ɲɛma ye musow ka jɛkulu biro in lakurayali kɛnɛ kan y'a sɛbɛntiya k'u bɛ Mali musow ka nin jɛkulu in dɛmɛ. Poste min dilen filɛ ma a man ɲini mais a ka taga a ka baara kelen de y'a las'a ma denmisɛnnin don an bɛ dala la ka ta ka bila an balakaw ɲɛfɛ an bɛ jigi b'a kan fɛnɛ an b'a dɔn a bɛ se ka rôle jouer et n'Ala sɔnna a bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn na pour que a ka mission ka se ka ɲɛ a bolo an b'o kɛ. Birosigi in kɔnɔ bonya dɔ taara ka di Ba Sali Kamara ma ale bɛ Dakar ɲinaya san 40 ye o bonya in de bɛ wele présidente d'honneur musow ka jɛkulu in kɔnɔ ani jɔnjɔn min bɛ wele diplôme d'honneur o dira ma fana kɛnɛ in kan sifinw fɛ a ka baarakɛlaw kosɔn Mali jamanadenw ye yiriwali ni bɛn hokumu kɔnɔ Senegal jamana kɔnɔ a fana y'a nisɔndiya jira. N'o nana ka na bonya diya n ye bonya ta ni Ala ye ka taa ni n fa ni n ba ka duwawu ye ka taa ni n furucɛ min ye na se Senegal yan n'o so seginna o bɛ alikiyama Ala ka lahara sɔrɔ ka taa n'o ka jigiya ye o de Ala sɔrɔ bonya b'a la u yɛrɛ nana ka na diplôme d'u ma o diyara ni n kɔntana fo n kasira. Sarata Kamara ye Côte d'Ivoire jamanaden ye jɛkulu in kɔnɔ a wasara kosɛbɛ. Comme on dit, je ne regrette pas d'être parmi les Maliens parce que an bɛɛ ye kelen n'a fɔra ko n ko bamanankan an bɛɛ ye ba kelen an bɛɛ ye fa kelen donc vraiment c'est un plaisir. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ka da nin kan sisan Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ k'o lamɛn. Siranturanta buna agun kan an bɛ Gawo ani Gawo Siranturanta League ɲɛma dankan fɔlɔ Dr Saliya Mayiga de masalala. Gawo League n'o ye Gawo mara Siranturanta ɲɛmayaso ye a bɛ ɲɔgɔnnajɛrɛba dɔ labɛn ni hakilijagabɔ la. ɲɔgɔnnajɛrɛba in kɛnɛ ka kan ka sigi Gawo yali ni san 2022 kun ka cɛ. ɲɔgɔnnajɛrɛ in n'an ko forum a kun walasa ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ minnu bɛ ka Gawo Siranturanta bali ka taa ɲɛ. Dr Saliya Mayiga Gawo Siranturanta League ɲɛma dankan fɔlɔ. O baaraw la an bɛna fɔ d'abord min bɛ ballontan bali ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ an ka région na. N'an y'o problème dɔn an bɛna solution ɲini la pour que d'abord équipe ka bɛn parce que an ka ligue la équipe 23 de bɛ yen. D'abord cercle dɔw la équipe 4 o joueur tɛ yen. N bɛ exemple dɔ di ma Ansongo équipe 4 de bɛ yen. Championnat la u bɛ se ka taa ɲɛ o. Cercle dɔw bɛ yen ni équipe cayara i tɛ se ka taa ɲɛ. Gawo ville yɛrɛ équipe 13 de bɛ yen. Dɔw bɛ yen Ansongo ye 4 ye Burema ye 3 ye Menaka ye 4 ye mais Menaka 4 don mais 2 bɛ yen san caman bɛ yen u tɛ se ka compétition kɛ parce que joueur t'u bolo. Gawo yan 13 don mais dɔw bɛ yen équipe tɔgɔ dɔrɔn de b'u la parce que équipe min ye mɔgɔ kelen ye entraîneur t'u bolo dirigeant t'u bolo min bɛ se ka hali 200 di a ka gɛlɛn. An bɛ bɛɛ lasigi ka bɛn hali n'an bɛna équipe dɔw lajɛ minnu bɛ se ka taa ɲɛ ka joueurs minnu bɛ se kosɛbɛ k'u d'u ma u ka yɛlɛ première division na o ka fisa ka équipe caya an bɛ se ka taa ɲɛfɛ. An b'a lajɛ fana dirigeants ka bɛn c'est tout dirigeants de ye problème ye denmisɛnninw tɛ problème dirigeants de ye problème ni dirigeants bɛnna c'est sûr qu'an ka ballon tan bɛ taa ɲɛfɛ inchallah. O ɲɔgɔnnajɛ bɛ kɛ waati jumɛn? An tun y'a fɔ ko octobre mais peut-être ligue président ni secrétaire ministre bɛna kuma nin tile 2 na donc u bɛ bɛn date dɔ la. An bɛ kɛnɛ kan an kunnafonidilaw. Inchallah o bɛ kɛnɛ kan o na diya n ye parce que kunnafonidilaw an n'u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ taa ɲɛfɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw an ye min sɔrɔ bi ka di aw ma o de tun ye nin ye an b'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.